ɲɛ ani 7 bɛɛ debo ye Yuwaru Mopti mara la ni Bamako o waati kelen bɛɛ bɛ wulanɛgɛ ɲɛ kelen ma Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kan. Bi araba juwe kalo tile 31 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Lakanabaliya kosɔn kɛlɛ min gannen don Mali jamana finitigiw ni jɛkulu maramafɛntigiw cɛ jamana kɛɲɛ ka yan fan fɛ. Finitigiw ye laseli kɛ min kɛra bataki dɔ kɔnɔ ka bolonɔbila k'u ye wulikajɔ kɛ n'u ka sanfɛ pankulun kɛlɛkɛla dɔrɔni camanba ye kunun tarata juwe kalo tile 30 ka fara Burkina Faso jamana finitigiw ka dɛmɛ kan ka jihadi jɛkulumaw kɛlɛ. Guinée Conakry u ka fanga sinamatɔn jɛkulu ye laɲini dɔ lagosi kunu tarata min bɛ tali kɛ u ka jamana sariya sunba yɛlɛmali kan ko min bɛ se ka yamaruya di jamana finitigiw ma minnu ye fanga d'Afrique k'u kanbɔ u ka jamanatigisi kalata la. Palestine Hamasi ka finitigi jɛkulu ɲɛmɔgɔ Ismaël Haniyeh kunnafoniw y'a yira k'a fɔ k'a fagara bi tarata Téhéran Israël jamana finitigiw ka mugufurun dɔ senfɛ. Ka kɛɲɛ ni Rusula jamana ka kɛlɛ ye Ukraine jamana kan. Rusula jamana y'a lase k'u sera ka kilomɛtiri 200 ɲɔgɔn minɛ Ukraine jamana kan. Yɔrɔ min filɛ nin ye ka taa Donetsk min kunnafoni laseliw kɛra AFP ka kunnafoni di so kan bi araba. Ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye an b'a fɔ ye ko kura kakaw bisimila an bɛ taa Mali jamana kɔrɔnfɛn fan an'a kɛɲɛ ka yan fanfɛla la. Lakanabaliya kosɔn kɛlɛ min ni o gannen don Mali jamana finitigiw ni jɛkulu maramafɛntigiw cɛ marabolo kɔnɔ min bɛ wele ko Tezawa 10 Mali finitigiw n'o ye armée malienne ye laseliw kɛ bataki dɔ kɔnɔ min senfɛ u y'a yira k'a fɔ k'u ka sanfɛ kɛlɛkɛ pankulun n'olu ye drɔniw ye ka wulikajɔ gannen don ni waati in na Tezawa 10 mara fanfɛyɔrɔw la wa ko dɛmɛ o kɛra u ka wulikajɔ baaraw tigɛ di ɲɔgɔnma senfɛ ni Burkina jamana finitigiw ye min kunnafoniw bɛna lase an ma ni waati in na Mariam Kuyate fɛ VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Kɛlɛ min bɛ woromasiri tabagaw ni banbagaci murutilenw cɛ Tezawa 10 kɛlɛ min yɛrɛ daminɛna kabini dɔgɔkun tɛmɛlen min yɛrɛ senfɛ maa caman taɲana a fan fila fɛ. Kunu woromasiri tabaw ye bataki kura bɔ min kɔnɔ u y'a yira ko kɛlɛ min bɛ senna Tezawa 10 n'o ye Mali fan dɔ ye n'a bɛ Algérie dancɛ la ko fosi tɛna u ɲɛkɔrɔma tigɛ kuma tɛ ka u bali ka nin jugu ninnu kɛlɛ fo ka se a dan na yasa ka maaw n'u burufɛnw tanga ni maa ninnu kɔlɔlɔw ma ani k'u gɛn pewu ka bɔ a yɔrɔ kofɔlen na o siratigɛ la woromasiri tabaw ka ɲɛma ale y'a yira ko ka kɛɲɛ ni AES jamanaw ka bɛnkan ye min yɛrɛ dɔ ye bolodiɲɔgɔnma a jamana saba fɛ ni ka se ka jatigɛwalew yɛrɛ kɛlɛ a mana kɛ a sugu o sugu ye ko ka sanga o ma Mali woromasiri tabaw ni Burkina Faso sɔrdasiw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ni waati in na kunu n'o yɛrɛ tun ye tarata ye juwe kalo o tile 30 k'u ye pankuru baara dɔw daminɛ Tezawa 10 wa k'u ka wulikajɔw bɛ ka ɲɛsi ni juguyawale kɛbagaw ka makoɲɛminɛw ma a mana kɛ marifa ye o bolimafɛnw taji dogoyɔrɔw k'u n'u seko n'u damayiraw bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka nin yɔrɔ kofɔli ninnu bɛɛ filenkolon ci woromasiri tabaw ka ɲɛma ale ko a b'a ɲini dugudenw fɛ minnu bɛ Tezawa 10 a n'a lamini na ko bɛɛ lajɛlen k'i mabɔ nin kɛlɛbolo in bɛ fan o fan k'u kana se terrorisiw fanfɛla la yasa ka se ka u yɛrɛ tanga État-major général des armées ale y'a yira ko wulikajɔ min filɛ o ni o terila ka AES fɛ ko na to senna wale min yɛrɛ bɛ ni jamana saba ka yɛrɛya kofɔ ko bolodiɲɔgɔnma ko de bɛ kɛ sababu ye ni jamana saba ka se ka se sɔrɔ juguw yɔrɔ Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. An bɛ taa jamana camancɛ fanfɛla la ka na tilebiyan fan fɛ san mara la kunnafoniw binna k'a fɔ ko Mali finitigiw n'o ye gendarmew ye olu dagayɔrɔ min bɛ Timisa ni a filɛ nin ye Tomiya cercle kɔnɔna la san mara la ko jɛkulu maramafɛntigiw taara bin nin yɔrɔ kofɔlen in kan kunnafoni laban minnu sɔrɔla y'a yira k'a fɔ ko waleya in kɛra ntɛnɛndon juwe kalo tile 29 san 2024 finitigiw ka dagayɔrɔ n'o ye gendarmew ye gosilen kɔfɛ jɛkulu maramafɛntigiw fɛ ko fɛn min ye finitigi 4 ɲɔgɔn ye n'o ye gendarmew ye olu de nin bɔnɛna wa waleya in k'a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulanɛgɛ ɲɛ 16 ka se nɛgɛ ɲɛ 17 ma min seereya dira duguden caman fɛ VOA Bambara ale ka sɛgɛsɛgɛliw o kɔnɔna la. An bɛ tɛmɛ kunnafoniw hukumu kɔnɔ hali bi ka kɛɲɛ ni nin basigibaliya ye min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ nin waati laban ninnu na VOA Bambara tɔgɔ la Kayatu Tarawele ka kuma barani tɛnku Musa Sise la maliden don min bɛ bɔ Matunu san mara la a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati in na an fɛ Ameriki jamana kan yan an ka u ka baro lamɛn lakanabaliya ka Mali kɔnɔ. Ne tɔgɔ ye Musa Sise ne ye Segu ka ye Segu région kɔnɔ
On ga dugu matumu matumu o bɛ an bɛɛ bɛ an ni sangaw bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen mais on ga yɔrɔ ne b'a fɛ k'a dɔn joona joona Segu sana ayiwa i filɛ ka yɔrɔ minnu ko fɔ sisan o yɔrɔ ninnu ye sɔrɔ nasira baarakɛyɔrɔ dagayɔrɔba ye Mali jamana kɔnɔna la sabula sɛnɛ b'a yɔrɔ la malo bi sɛnɛ jɛgɛminɛ b'a yɔrɔ la bagan mara b'a yɔrɔ la mais an bɛ don min na i ko bi a yɔrɔ lamagalen bɛ kosɛbɛ ka sababuya kɛ dansagokɛlaw ka taa ni ka segin min bɛ a yɔrɔ kɔnɔna la mɔgɔ caman bɔra u sigiyɔrɔ la u y'u sigiyɔrɔw bila a kɛlen bɛ ka dankari kɛ u ka baara kɛcogoyaw la i bɛ se ka mun fɔ an ye o kan alhamdulillah rabbil alamin parce que bamananw ko ne bɛ ko o ko kɛ a fɔ kɛ kisɛ k'a ra kisɛ bɛ min na tiɲɛ don aw bɛ yan caman bɛ fɔ kuma caman bɛ fɔ mais k'a sɔrɔ o tɛ ne bɔra le mois de mai ni ne bɔ nin so ni bi y'a n'an b'a fɔ kalo sabanan de ye tiɲɛ don duguw bɛ yen olu wulila parce que Kɛrita wulila dugu min bɛ wulila a bɛ se dugu 12 ma Kɛritaw ni Payakaw ni fɛngɛw u bɛɛ wulila mais mɔgɔw bi a fɔ cogoya dɔ la k'a sɔrɔ o tɛ u b'a fɔ cogoya dɔ la k'a sɔrɔ o tɛ parce que ne yɛrɛ bɛ yen ne yɛrɛ b'a a centre yɛrɛ la n'o ye Matumu ye n'o ye Sa ye bi bi in na alhamdulilayi parce que bon ko dɔ de bɛ yen olu yɛrɛ benganikɛla ninnu yɛrɛ u yɛrɛ ta dun bɛ yɔrɔ min bi parce que n'o bɔ yen don min u b'a fɔ ko dɔ bɛ ko bɛnkan ko fo i kɛ bɛnkan ta ni mɔgɔ min ye bɛnkan ta ka ban u tɛ se ma hali ne yɛrɛ dɔgɔ anw ka dugu kɔnɔ denmisɛn 10 ɲɔgɔn n'u ye a minɛ u b'a ɲininka ko yala a ka mɔgɔ ye bɛnkan dɔn n'a ko u b'a bila u tɛ foyi k'a la c'est que ko kɔni don u yɛrɛ dabali b'a ninnu o kɔrɔ ye k'a fɔ ko a sigidala mɔgɔw yɛrɛ fana u kekuyara u sɔnna u ka kuma ma yaasa u ka se k'u ka baara ɲɛ sɔrɔ voilà ka tɛmɛ n'o kuma ye ɲina yala u sera ka sɛnɛ ɲɛ sɔrɔ wa maa o maa ye bɛnkan ta bɛɛ ye sɛnɛ kɛ dugu kelen nin bɛ bɛnkan ta n'o ye Sa ye o problème kɔni b'an dara o sɔrɔla mun fɛ olu kɔni ko k'olu ta parce que u ye u kɛ donsoba min minɛ n'o tɔgɔ ye ko Amadu Ɲanzɔn o vraiment o mankan kɔni bɛ yen dɔw ko ko Amadu Ɲanzɔn Kamaru dɔw ko ko Amadu Ɲanzɔn Kama tɛ mais an kɔni vraiment lafiya dɔ a gɛlɛya tun b'a la waati min parce que ne yɛrɛ y'a fɔ u taara ne nɔfɛ an y'a baro yɛrɛ kɛ n m'a dɔn n'a y'a tɔgɔ mɛn karamɔgɔ kun don a tun b'a yɛrɛ kɛ karamɔgɔ ye mais Jijukɔrɔ ani Jadisi tun bɛ ɲɔgɔn fɛ parce que hali n'i ma sɔn ale ta ma a bɛ Jadisiw bilen u bɛ fa o problème de y'a sɔrɔ ale ni Amadu Ɲanzɔn cɛ Amadu Ɲanzɔn kɔni u y'o minɛ mais comment u y'o fa kamu i kɔni comment fa mɔgɔ ninnu yɛrɛ siranna o kɛra ka ne to yen ne tun bɛ sɔrɔ yan nɔ k'a fɔ ko a fagara ko faamaw yɛrɛ tun y'a ka su ta ka taa n'a ye Kuyi u ka dugu yɛrɛ tɔgɔ ye ko Kuyi n'anw cɛ 9 kilomètres Komani Tanapo kɔni ne yɛrɛ taara Komani so anw ka maire tɔgɔ ye Sulemani ani Komani tun bɛ ɲɔgɔn fɛ c'est que ko dɔ kun don ne kɔni tun bɛ sɔn Komani ta ma dɔrɔn bɛn t'a ni ɲɔgɔn cɛ y'a ye sa mais comme Komani kɔni taara ka bɔ vraiment alhamdulilayi rabbil alamin mais Sulemani kɔni o kun an ka dugu maire ye ale kɔni Ala ka nɔgɔya kɛ parce que ale bɛ Bamakɔ ale b'ale mɛ se ka se so hali ni taara Bamakɔ bi sini n bɛ taa fɛ a gɛlɛya nin b'a bolo parce que diɲɛlatigɛ la an ye bamananw de ye bamanan ye maa suguya dɔ ye maa suguya saba de bɛ Mali la o maa suguya saba olu tɛ segin o kɔ ne kɔni b'u jabɔ yɛrɛ n ko ye nalomanw de ye fɔlɔ bɔ filanan miɲɛnka sabanan bamanan jamana yɛrɛ Mali a bɛ situation min bolo i taara i mana bɔ yɔrɔ dɔw la ka taa se yɔrɔ la i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw ka suma yɔrɔ dɔw ka kalan bɛnbaliya bi a carilen don aw ye mɔgɔkɔrɔbaw ye i bɔra sisan ka aw ka yɔrɔ lata a misali di an ma kadɔ jamana kan a ma se ka bɛn yen nɔ dɔɔni halisa a kalayalen bɛ yen misali la ani ladilikan na mun de bɛ se ka kɛ yaasa
taabolo min n'an bɛ senna nin n'an kɛlen bɛ gɛlɛya ye karatata ye yɔrɔ dɔw bolo a bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. E y'a fɔ cogo min ne ye makɔrɔba ye ne y'a mɛn ko makɔrɔba siguya dɔrɔn tɛ fo hɛrɛ yɛrɛ kɛ kɔrɔya ne kɔni min ye Mali ko la Ala le k'a nɔgɔya n'Ala mɛ fɛn o fɛn nɔgɔya bunadamaden tɛ se k'o nɔgɔya mɛ gɛlɛya min bɛ Mali la foyi tɛ ni n'a f'i ka nin bɛ bariya kɔ. O bɛna se ka ban cogo jumɛn e yɛrɛ bolo? O b'a la bolo an bɛ se ka min kɛ ka dugawu don ka saraka bɔ an kɔni kɛ silamɛ yɛrɛ kɛ taabolo ye min ye silamɛ ka kɛlɛkɛna ye min ye o ye dugawu ni saraka ye. Awɔ an ka foli b'i ye. Ne yɛrɛ b'aw fo dantɛ min na. Nin tun ye Musa Sise ani Kiyatu Tarawele ka laseliw ye. An bɛ taa ni kunnafoniw ye nin waati in na Guinée Conakrykaw fɛ yen. Laɲini min ni o hakilinaw sigira sen kan min bɛ tali kɛ u ka sariya sunba yɛlɛmali kan ko yaasa jamana finitigi minnu ye fanga dafiri kɛ olu ka se k'u kanbɔ jamanatigi sigi kalata la. Fanga sɛnɛma tɔndenw y'a jira k'a fɔ ko u man jɛ ni o taabolo ye. Kiyatu Tarawele VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Washington na ale b'o lase. Sariya sunba laɲini bolodalen min jirala tɛnɛndon o kɔnɔ wasabulon kura dabɔli ye min kɔnɔ bulonde 2 bɛna sigi sen kan ani kalata cɛbɔw ka san 35 ni san 80 hakɛ cayalenba ye. Tɔn min ye Force Vive de Guinée FVG n'o ye faranka politiki tɔn lafasali tɔn ani duguden tɔw ka jɛkulu ye o y'a jira k'u bɛ kɔ dɔn kosɛbɛ sariya sunba labɛnni na ka fara a kan ko a bɛ seko sira dawuli furancɛ ɲɛmɔgɔw bolo walasa u ka se ka jɔyɔrɔ ta jamana kalafiliw kɔnɔ ani sigida kalataw la. Sɛbɛn nin bɛ ɲɛnasisi kɛ ni furancɛ sariya sun ye n'o ye charte de la transition ani sɔrɔdasiw fanga ka layidu minnu bɛ segin ka fɔ tuma caman na o farankan jɛɲɔgɔnya ni y'a jira kunnafonidi sɛbɛn dɔ kɔnɔ min cilen don AFP ma. Sɔrɔdasi fanga kan ka sariya sunba bila jama ɲiningali la n'a bɛ wele nazarakan na ko référendum sani san ka ban. Sɔrɔdasiw sɔnna CEDEAO marabolojɛkulu ka gɛrɛntɛ fɛ ka kalataw labɛn san 2000 o ni 24 laban na min bɛ wele ko furancɛ fanga waati. FVG fana y'a ka sarankana fɔ tarata don walasa ka sɔrɔdasi kɛlɛbagaw Umar Sila n'a bɛ fɔ a ma kosɛbɛ ko Fonikɛ Menge ani Mamadu Biloba ka bila teliya la ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye. O cɛ 2 ninnu tununa u minɛni kɔfɛ juillet kalo o tile 9 ka kɛɲɛ ni Front National de la Défense de la Constitution FNDC ka fɔ ye n'o ye bɛɛjɛ fanga dɛmɛjɛkulu ye. O kulu ye nin ko nin jalaki ko mɔgɔ welekuli k'a fɔ i n'a fɔ jɔsariya tɔn minnu bɛ Amnesty International fana sanfɛ k'u bɛ ka minɛ ni gundo la ka sababu kɛ diɲɛ sariya tiɲɛniw ye. Guinée faamaw ye a sɔsɔ ko u ma nin cɛ 2 ninnu minɛ. Girinkajɔla 7 ni polisi 2 joginna tarata don wulikajɔw senfɛ k'a ɲini ka cɛ 2 ninnu bila furakɛli o ni lakanabagaw y'o fɔ AFP ye. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min ni tun ye Mohamed Ture ale ka laseliw ye k'a lase aw ma k'a fɔ nin bɛna an na dogo VOA Banbara ka jɛmukan tapo 2nan homme kɔnɔ a y'aw sɔgɔlen to an ka arajo fiɲɛsiraw ani jabarani so kan aw k'an bɛɛ sɔnni. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le nouveau monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. Ayiwa an balimaw a y'aw bisimila hali bi nin ye VOA Banbara ka malikura kunnafoniw ye min bɛ ka lase aw ma nin waati in na a ka arajo fiɲɛsiraw ani jabarani so kan. An bɛ taa ni kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ Palɛstinikaw fɛ yen u ka Hamasi finitigi jɛkulu ɲɛmɔgɔ n'o ye Ismaël Haniyeh a yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko a fagara Teheran bi araba min kɛra Israel jamana finitigiw fɛ o nɔgɔnin fɛ Iran ye laseliw kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye tasarali kɔni ye ko foyi tɛna o bali u k'o ta ka taa Israel jamana ma. VOA Banbara tɔgɔ la Kiyatu Tarawele.
Bani Sarala y'i kali ko f'a ka Hamasi sila tunun ka da Hamasi ka binkani gɛlɛn a ye min bila Bani Sarala kan octobre kalo tile 7 tɛmɛnen ninnu na ni a kɔsegin kɛra kɛlɛbolo bilali ye bande Gaza kan yɔrɔ min ne a bɛ dankari jugu kɔnɔna na bi ka sababu kɛ fitinɛ gɛlɛn ye. Hamasi ka politikikulu ɲɛmɔgɔ Ismail Hayine ne a si bɛ san 61 na tun bɛ Teheran taratara Iran jamanakuntigi kura Masoud Pezeshkian ka sigili kɛnɛ kan. Iran jamana faden fila tɛ Bani Sarala jamana la min kɔ ye Hamasi ni Liban Hezbollah teri kɔkɔrɔmadon belebele ye. Anthony Blinken l'Amérique kɔkanko kotigi ye a yira k'a fɔ ko l'Amérique jamana min ye Bani Sarala teri jamana fɔlɔ ye ma bɔ fagali nin kalama a dama a ma sarala sango a ka fɔ k'a bi i da don a waliyaw la. L'ère damadɔ sani Teheran gosili ni cɛ la Bani Sarala sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso tun ye laseli kɛ k'a fɔ k'u ye Hezbollah ɲɛmɔgɔ faga Beirut dafɛ u ka fɔla gosili juguba mɔgɔ caman fagara min la sibiridon na senfɛ Mashdal Shams Golan minɛli jamanaw kan u ma fosi fɔ fɔlɔ. Ismail Hayine min tun sigilen bɛ Qatar jamana kan ka fagaliw kan Ismail Hayine fagara gosili senfɛ a ka so kan Teheran Hamas ka fɔla. Iran kunnafoni ye a yira k'a fɔ ko Ismail Hayine tun bɛ kɛlɛkɛdenkɔrɔw ka so de kɔnɔna na ka taa Teheran kɔgɔdu yanfanfɛla la ayiwa a bɛ faga waati min na sanfɛ gɛlɛn fɛ su nɛgɛ tan tɛmɛnen ni miniti 30 waati ye tarata don na. Hamasi ye laseli kɛ arabadon na k'a fɔ k'u ka ɲɛmɔgɔ Ismail Hayine fagara gosili dɔ senfɛ ayiwa u ye layidudi kɛ k'a fɔ ko a tɛna to sarabali ye. Irankaw ka guide suprême Ayatollah Ali Khamenei fɛnɛ ka kumaw senfɛ ka Iran jamanakuntigi kura sigili kɛnɛ kan ye a yira k'a fɔ k'a bɛ Ismail ka fagali fɛnɛ ta juru sara. Ka kɛ ni Rusila jamana ka fitinɛ ye min bɛ senna Ukraine jamana kan Rusila jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'a fɔ ko u sera ka tɛgɛ kɛ Ukraine dugukolo la min hakɛ bɛ taa fo kilomɛtiri 200 ɲɔgɔn na ka taa u ka jamana kɔrɔnfɛyan fanfɛla la. O nɔgɔnin fɛ a yirala k'a fɔ ko nin waliya in ni o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu la min bɛ wele ko Donetsk min wulikajɔ hakilina baaraw kunnafoni bɛɛ lajɛlen dira AFP ale ka kunnafoni di so kan. Mohamed Touré VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Washington na ale b'o kunnafoniw lase an ma. O ɲɛta ni kɔni bɛ to ka kɛ mɛ kalo ta tilancɛ kilomɛtiri 449 i n'a fɔ kilomɛtiri 19 ni tila tile kelen kɔnɔ Rusi kɛlɛkura daminɛ na Kharkiv mara la. O waati la o kɛra kalo o kalo ɲɛta belebele kabini san 2022 mars kalo la Rusi ka bingani daminɛ yɛrɛ la Ukraine. K'a bɛɛ lajɛlen ta kabini san 2024 daminɛ na Rusi ye kilomɛtiri 1246 minɛ o ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ san 2023 bɛɛ t'a kan n'o tun ye kilomɛtiri 584 bonya la. Nga o ɲɛta nin tora ka dɔgɔya bawo a bɛ bɛn Ukraine jamana 100 tila ni 2 ma san 2014 wa a ma kɛ sababu ye ka cɛmatigɛsi sɔrɔ hali ni magosa nɔrɔnɔrɔma kɛra. Juillet kalo o tile fɔlɔ o ni 30nan cɛ kilomɛtiri 198 minɛna Moscou fɛ i n'a fɔ bonyana kilomɛtiri 66 tile kɔnɔ. O la kilomɛtiri 155 bɛ Donetsk mara dɔrɔn na kɔrɔn fɛ yɔrɔ min na Rusi sɔrɔdasiw bɛ ka gɛlɛya ka taa Pokrovsk, Torres ani Tajiviyar dugu sira fɛ walasa o kɔfɛ ka se ka bin Kramatorsk ni Sloviansk dugu kan. Kabini février kalo o tile 24 san 2022 ka se juillet kalo o tile 30 na e gɛlɛden farima n'o cruise missile ye ani Iran ka bingani drone 89 ci su kelen kɔnɔ k'a fɔ ko nin bingani nin kɛra kalo caman kɔnɔ. Drone 40 ni kɔ de ɲagasira faba Kiev n'a laminu sanfɛ k'a sɔrɔ u ma mɔgɔ si faga ka kɛ ni sɔrasi ɲɛmɔgɔsow ka fɔta ye. An bɛ taa Burkina Faso ka kɛ ni sinji nafa ye den fitininw yɔrɔ u ka kɛnɛya minisiriso ani ka fara duniya kɛnɛyasoba Organisation mondiale de la santé OMS kan fo ka se UNICEF ma olu ye laseli kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye sinji dili ye o nafa ka bon den fitininw ma min bɛ se ka u kisi saya joona ma. VOA Bambara ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ Njayi Sanu ka bɔ Bobo Julaso ale ye kunnafoni dɔw sɔrɔ o kan an ka jɛ an k'o lamɛn. Anw fɛ farafina denyɛni ko yɔrɔ y'a furakɛli yɔrɔ dɔ ye a bi kangakun damani bɔ ka sinanko ka samani situlu ye kosɛbɛ ka ko furaji ra k'i min ka kami dɔra ka tila ka ji la kan fo k'i kɔnɔbara fa denw a jɛra Sanu ye maakɔrɔba ye filaburu ka ɲi denyɛni ma kosɛbɛ farafina taga bolo lo y'o ye a bi den kolo kɛnɛya n'i bi den ko ni yiribulu ye den ti bana tumaw bɛ a walawalani b'a yɛrɛ la a ti kɛ den fari faga n'i ye dɔgɔtɔrɔ fɛ nin ye ko ye min kan ka dabila
Mperino da ye muso jigi dɔgɔtɔrɔ ye ka bɔ Bobojulaso dɔgɔtɔrɔsoba Suru Sanu na. Nabla denmisɛnw ko ni filaji ye a bɔ ko n'a ka filaji ye mais a kana don nɔ k'a minɛ. Si dun ka plasi in bɛɛ taa ɲɛ a tɛ se k'o sɔrɔ tuguni ka kɔnɔbara ka dɔgɔ. An b'a di den ma n t'a mesure tuma min dɔ la a bɛ se ka ko caman lase denmisɛnw ma min bɛ se ka kɛ ko problème de rein a bɛ se ka indigestion kɛ den na a bɛ se ka bana caman lase den ma. Kabini san 2020 fo kana se bi ma Burkina Faso ka kɛnɛya sira minisiriso bɛ ɲɛyɛlɛ waliyaw latigɛra walisa jidi ka dabila denyɛni ma minnu si ma se kalo 6 muso kelen kelen no b'o sira la tagama hali ni o b'a nafa dɔw kalama bi Konate ye denba ye an ye min kunbɛn dugu kɔnɔna na. Ne sigin tɛ yɔrɔ kelen ne bɛ feereru kɛ ne bɛ yala yala n bɛ se ka bɔ ka den to yen dɔn ni ji ma d'a ma a maɲi parce que tuma dɔ n bɛ se ka bɔ fo ka mɛn ka sɔrɔ ka sɔkɔ ka na ni den kasira ten ji fana bɛ se k'a fɛngɛ sanni kalo 6 nin kɔnɔ. Anw ka faamuyali la dɔw la ni taara ko denw bɛ se ka jɛn ji ra fo kalo 6. An ye Sara Ɲamego ye a ka feerenikɛ yɔrɔ ra a ye manan kɔnɔ ji min ka dɔ la den dara. Ne b'a di den ne ka den 6nan de n ji do bɛɛ ma tile ka fara an ka dugu ra donc ni den tɛ ji min a b'a kanja i bɛ den nin filɛ tuma dɔ la fo den hinɛ b'i minɛ. Ji nɔnɔ baga furaburuji o n'a ɲɔgɔnna o bɛ se ka kunko siaman lase an ka denw ma minnu ma se kalo 6 dɔgɔtɔrɔw ka fɔta ra. Muso caman bɛ sɔgɔ ka na n'o den ye denmisɛn bananen parce que sinji dɔrɔn tɛ sera ka dɔw ma filajiw bɛ kɛ k'o kami ji bɛ dɔw ma tête boji kɔnɔboli kɔnɔfunu kɔnɔ en tout cas indigestion caman ko i b'a ye den ni malnutrini lo a ma se yɔrɔ si fɔlɔ a ka kilo ka dɔgɔ n'a ka janya ye ou bien ji min bɛ d'a ma ka den ni kɔnɔ fa sinji min tɛ sera ka d'a ma normal ni tɛ den ni balola ka ɲɛ sin daminɛ ye ji le ye n'u ye ji di den ma ka tila ka sin d'a ma ya ji min ka tila ka ji min ka fara kan ma foyi dɔn. Ja sinji nafa tɛ lɔn ka ban mɔgɔw jɔlen lo min na Mperono da bɛ dɔɔni fɔ an y'a ko ra. Sinji bɛ bɔ yɔrɔ min na nɔgɔ foyi t'a kɔnɔ sinji saniyani de sinji a tɛ san sinji a bɛ den n'a bamuso kanu dɔn ɲɔgɔn na o bɛ min wele ko développement psychomoteur a b'o dafa a b'o dakɛɲɛ allaitement maternel exclusif kɔrɔ ko sinji dɔrɔn de bɛ di den ma fo kalo 6 ni kana y'o bɛ fɛn wɛrɛ dira ma sinji kɔ o ye siro min sɛbɛra dɔgɔtɔrɔso. Denbatigi kelen kelen minnu bɛ poroko sira la tagama o bɛ seere ɲumanya kɛ Aisha Ziba b'o dɔ ye. Den naani na depuis ne bɛ n ka den wolo la nin ma deli ka ji d'o ma fo kalo 6 na mais e nafa sɔrɔ a la a kɔni ka ɲi a ka bana misɛn man ca a b'a kɛ fana ka économie fana i bɛ se ka warimisɛnw fana mara yanni kalo 6 bɛ se. Nin bɛɛ ra denfaw jɔyɔrɔ bɛ kɛ mun ye walisa sinji siraw ka fɛɛrɛ sɔrɔ Isufu Milogo ye jagokɛla ye. Cɛw le ka ɲi ka wuli nin ko yan na a ko musow ka sin dɔrɔn di den ma o est ce que musow bɛɛ le bɛ dumuni kɛ ka fa wa normalement ni cɛ yɛrɛ muso jigira a ka ɲi ka to ka sin sɔngɔ di muso tɛ dumuni kɛ ka fa a ko a ka sin dama dɔrɔn di den ma sunguruninw yɛrɛ bannu ye sin di ma sisan caman ko sango olu sin yɛrɛ ka nana ben. Ninnu bɛɛ bi jati Amina ko ye ni kɛnɛyaso maa b'o fara ɲɔgɔn kan k'o jaabi di anw ma Mperono da. Mɔgɔ caman b'a fɔ ko funtɛni tuma lo an ka ɲi ka min faamuya sinji kɔnɔ den b'a ka ji min fɔlɔ ka sɔrɔ k'a ka sin min ni den nana commencer ka sin min ji dɔrɔn de min bɛ tugu fo laban na ale le ka gili a ka gɛlɛ fonctionnaire musow ma parce que congé de maternité yɛrɛ ye 14 semaines le hali ni 10 minutes le i bɛ t'i sin di den ma bisɔgɔ kana to k'i ka baara kɛ n'o fana ka gɛlɛ dɔ se n'i bɛ taa baarakɛyɔrɔ sinji ni sama i b'a don bibiron boîte kɔnɔ i bɛ ka den bali sin min ma ko sin ka lɔ tɛ sira kelen kan fariw tɛ kelen fo a kɔrɔlen. Jigi dɔgɔtɔrɔw ka fɔta ra denyɛni ka kɛnɛya fanga bɛɛ bɛ bɔ a sin min cogo la Ndiaye Sanu Bobojulaso VOA Bambara tɔgɔ ra. Sisan an bɛna don an ka farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔ min bɛna lase aw ma Saka Tarawele fɛ. Jeux olympiques Paris bafilani nani bɛ senna kabini juillet kalo ye tile 16 tɛmɛnen Faransi Mali taekwondo fédération ɲɛmaa bɛna nin yɔrɔ ta kɛnɛ kan fugulan 2 bɛna kɛ a bolo Dr Aliou Badara Traoré an ka lamɛn. Ni Ala sɔnna ma ne yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan bari n bɛ se k'a fɔ fugulan 2 bɛ ne kun na
fɔlɔ o ye n ye taekwondo fédération ɲɛmɔgɔ ye président ye Mali la. Filanan an ka comité olympique n y'o fana directeur technique ye. O kɔrɔ ye sport fɛn fɛn bɛna kɛ jeux olympiques la ne ni kɛlɛkɛcɛw kan ka kuma, ni bolikɛlaw kan ka kuma, ni balontannaw kan ka kuma, bari o ye directeur technique ka baara ye, n'u ka entraîneur kan ka kuma. Donc olu hukumu kɔnɔna la ne kan ka sɔrɔ kɛnɛ kan ni Ala sɔnna a ma. O kɔrɔ Mali sinsinbɛ fɛn caman kan walasa o moins a kɛra ɲina Mali jɔjɔ kelen ka segin. Parce que casquette bɛ ɲɔgɔn dɛ. Bon a ma nɔgɔ o kɔni an bɛ duwawu de kɛ bari n'i y'a jateminɛ n'i ko médaille tɛ comité olympique ka baara ye, médaille ye fédération de ka baara ye. Fédération de bɛ baara kɛ u ka digidenw k'u digi ka ɲɛ. N'u digira ka ɲɛ tuma min na u bɛ sɔrɔ k'u bila kɛnɛ kan, kɛnɛ min b'a se ka so buna ni jɔnjɔn ye. Nka a tɛ taa musaka kɔ, a tɛ taa organisation kɔ, a ko ka ca. N'i b'a fɛ ka mɔgɔ labɛn misaliya la i n'a fɔ Los Angeles a bɛ n'a fɔ san 4 ye. N'o ye Jeux olympiques san 2008 nata ye n'o jatigiya bɛna kɛ Los Angeles bolo l'américain jamana kan Dr Aliou Badara Traoré. Nka minnu bɛ olympique labɛn kɛ n'i ye k'olu ma Los Angeles sera ka ban bari kabi sisan a bɛ commencer ka labɛn o ye mun ye athlète kan ka préparation kɛ a kan ka taa camps na a kan ka ni combat don a kan ka combat kɛ ni ballon jeu don a kan ka jeu kɛ donc nin bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan a kan ka a lajɛ walima a ka farikolo cogoya ka ɲi n'an b'o wele santé a kunkolo bɛ cogo di est ce que hakilina ka ɲi donc nin bɛɛ bɛ jate minɛ walasa athlète ka se ka jɔnjɔn ta. Donc an bɛ nata k'a fɔ minnu bɛ taa an jamana tɔgɔ la Jeux olympiques kɛnɛ kan u ne ni fɛn dafalenw bɛɛ ka taa n y'a fɔ cogo min na a ma nɔgɔ nka an bɛ duwawu kɛ. Dakuruɲɛ fila taekwondo yɛrɛ kan Dr Aliou Badara Traoré. An yɛrɛ ye maramafɛn de ye an b'o de degi wa a ka ca fɛ bɔgɔli kɛlɛ la siɲɛ kelen don mɔgɔ min bɛ taekwondo kɛ bari i b'a dɔn mɔgɔ kan ka bɔ yɔrɔ min na o de y'a to taekwondo an t'a degi kɛlɛ kama an b'a degi yɛrɛminɛ de kama n'i y'a ye k'a fɔ i ye nin masiba mɔgɔ sugu ye i bɛ miiri siɲɛ caman yanni i ka don kɛlɛ la n bɛ se k'a yɛrɛ fɔ taekwondo yɛrɛ hakilina ye min ye i ye kɛlɛ min gagné o ye i sera ka kɛlɛ min éviter o de ye taekwondo i ma se mɔgɔ bagari ma i sera ka kɛlɛ bali voilà i y'o kɛlɛ de gagné. Mali tɔgɔ la Jeux olympiques kɛnɛ kan Faransi taekwondo la Mali cɛbɔ Ismaila Kulubali VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kalaseli don. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min labɛnna sekaw ka cɛjan Cheick Thierno fɛ k'a lase aw ma k'a fɔ aw minnu b'a fɛ k'an bataki sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na aw bɛ se k'a kɛ an ka WhatsApp bɔlɔlɔ kan min bɛ wele ko fufu 1 20 24 30 47 ani 16 aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires. Son site